ka ne kibaruya maa min abada ni maa min ko k'i bɛ jɔnkɛ bali seli la tuma na min sala ni jɔnkɛ ko k'a bɛ seli Abu Jahali k'a tɛ ala kira selitɔ ye ko n'a ye don o don k'ale bɛ taa a bɛ taa bagan faga yɔrɔ la bɔnkɔnɔden minnu nugu piripara minnu bɛ lafili wayiw fɛ k'a b'o ta ko ka n'o k'a tɔnɔ furu gɛngɛlɛ a y'o fɔ dɔrɔn ala kira nana kira y'a ka bato daminɛ aa dɔw ko jɛni ko y'a dɔn ko ale bɛ se ka taa bɔnkɔnɔdenw ni furu ta ka na kɛ kira tɔnɔ bɔn o fɔra yali n'o kɔni fɔra i na wuli jagoya a wulila yɔrɔ bɛɛ ka taa o ta kala la ka na kira da ten birilen sɔrɔ a bɛ sujudi la a bɛ sujudi la dɔrɔn a nana nin nɔgɔlenba ton ala kira tɔn ma a ji yiri yɛrɛ bɛ ka bɔ kira kun birilen tora a tɛ se ka wuli n'a wulila dɔrɔn farikolo ni fini bɛ nɔgɔ a y'i kun birilen to ja kuma ɲin bɛ kɛnɛ o kɛnɛ k'a jugu bɛ yen dɔ sigilen b'olu yɛrɛ kɛrɛfɛ han o bɛ yɛlɛ u nɔfɛ a b'u ɲɛna k'o b'u fɛ o ye kira bɛnnen nin na sa o y'i den kɔrɔ ka boli ka na kira ka so ka na ama Hadija sɔrɔ yen han a y'a sɔrɔ ama Fatumata bɛ yen an npogotigi min lama ah denmisɛnnin lama a nana ko i fa bɛ misiri da la yen i fa bɛ misiri da la o kɛlen bɛ ka nɔgɔ cɛ ka k'a tɔnɔ bɛ ka yɛlɛ a la nin fɔra yɔrɔ min kɔrɔ a y'a ka tafeni ta kɔrɔ ani vitesse nana ka na fa sɔrɔ nin cogo la yɔrɔ min a ye si fa ma kɔrɔ ka bere ta ka nɔgɔ in talon ka bɔ ala kira kan a ka fini k'o kɛ ka fa kan jɔsi ala den ɲuman ye fa ɲuman kan jɔsi k'ala kira kan jɔsi ka nɔgɔ bɛ ta ka bɔ a la a y'o ban tuma min ɛɛ a y'i ɲɛsin ka na sa kɔlɔsiw sigilen ma min ka d'a da ye a y'o f'u ma aw tɛ maaw ye aw tɛ ye hɔrɔnkolon de aw tɛ maa ɲɛnamaw ye est ce que hali aw ye yɛrɛ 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 wolo ye a ye fɛn fɛn b'a kɔnɔ a y'a bɛɛ dɔ f'u ma nin fɔra ka sɔrɔ Walidu bin Mughira ka nin ni ma fɔ ala fɛ fɔlɔ yɛrɛ aw yɛrɛ ye yɛrɛ wolo ye wa a y'a ta fɔ ka taa kira wulilen tuma min a y'i sigi a y'i bolo fila kɔrɔta ala allahumma alayka bi kada ala n ye karisa i ci karisa ma nin k'a la ala n y'i ci karisa ma nin k'a la ala n y'i ci karisa ma nin k'a la a y'o fɔ yɔrɔ min a y'a ka fatiya ta a wulila a taara ka so olu sigilen bɛ yɛlɛ la nin don Hamza taalen bɛ donsoya la nin don a ye sinɛni teri ɲuman dɔ faga ka sinɛni teri ɲuman a ye sinɛ in d'a ka so so ɲɛfɛ a nana a ye sinɛ jigin a sigi dɔn k'i cun ko ka ji d'a ma muso nana ni ji ye a ko yalala ta a ba su ye yalala jugu ta ba su ye a ko nin ye mun kuma ye mun kuma tɛ i balimakɛ den a bɛ seli la a ma maa fa tɔgɔ fɔ a ma maa ba tɔgɔ fɔ a b'a ka seli la u y'o de to seli la bi ka taa nɔgɔ ta ka tɔn a tɔn na i bɛ fɛn fɛn dɔn yɛlɛ la u y'o bɛɛ lajɛlen k'a la ne balimakɛ den Mohamɛd a ko muso ma i ka ji minɛ ji ma min a ye so ta i kɔrɔ k'a ka kalakisɛ foroko falen bɛ kalakisɛ la k'o dulon a la npan dulonnen b'a la kala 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 kalaba yɛrɛ minɛlen b'a bolo a bɛ ka na so la ɛɛ kamalenkɔrɔ a bɛ ka na so la ka na s'u ma k'i jɔ u kunna min b'a da fɔlɔ a ye ɲininkali kɛ ko Abu Jahali de y'a kɛ a ye si ka na s'a sigilen ma n'a ye kala minɛ a kunnugunin ma n'a y'a da kun a ka wuli kɛ cɛ ni cɛ don n'a y'a da kun a bɛ to k'i bolo kɛ k'a kunbɛn Abu Yaala n b'a fɔ ma ko Abu Yaala i ma dɔn Mamadu ye min kɛ a y'an faw kɛ naloma ye k'an ka jɔnw neni k'an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ kɛ naloma ye a ko naloma tɛmɛnen b'aw kan naloma tun tɛmɛnen b'aw faw kan ale bɔra ka ban kamalenkɔrɔ ka taa farakuru ani yirikuru dɛsɛlen da k'i ka saga ta ka taa faga k'o jeli k'o kan k'i ka ba faga k'a jeli k'o kan ka taa k'i kɔ don k'o ba sogo di o jeli sogo nalomaya tɛmɛnen b'o kan awɔ ne yɛrɛ kun ne kun b'aw dɔn ne ko sa ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah a y'i kɔ don. A y'i kɔ don ɛɛ maa ma ko cɛ i fɛrɛla ma koyi ɛɛ i ye piliye ba yɛrɛ ta k'an dan ɛɛ n'an kun sabali la ka cɛ in to yen k'a ka baara kɛ nin kun tɛna an sɔrɔ. O yɔrɔ bɛɛ kɔrɔ, a taara so ka jigin k'i ko k'i jɛ. Han, a y'a sɔrɔ ala kira taara a ka yɔrɔ la, n'a ye Arkam bin Abil Arkam o ka du. A taara yen, a ye bi ka taa ala kira sɔrɔ yen ka na limaniya sinsin o yɔrɔ bɛɛ. Ale ye Seyidina Umaru kɔ kosɛbɛ kɛ. A ye Seyidina, dɔw ko Seyidina Umaru na silamɛya dili a san wɔɔrɔnan. Seyidina Umaru la silamɛya la awɔ, san wɔɔrɔnan. A e hakili la ko tile tile ba tan de bɛna don komi i tile bɛ cogo min na. La hawla wala quwwata. Don o don, maa kelen ka don, maa wolonwula fɔlɔ min donna, olu ye min kɛ ka sɔrɔ maa ma se ka far'u kan, kafiriw ye fila faga u la. Ah. Allahu akbar. I ka ne kubariya, ale min ko k'a bɛ ala kira bali seli la, ni ala kira kɛra n'a sɔrɔ kira bɛ kanan sira kan, walima ni kira ye yamaru di bitakuwa ni ala ɲɛsiranya ye. I ka ne kubariya, in ka dɔ ale min ko k'ala kira kana seli, n'a sɔrɔ ale de ye nkalon tigɛ, a y'i kɔ di ka bɔ limaniya ma yala, ale dangaden bɛ se k'a dɔn bi anna Allah, ka bɔ Alahu taala, ala ɲɛ bɛ adamaden bɛɛ la. Yala a m'o dɔn wa? A ka segin ka bɔ a ka basara diɲɛ in ma. Walayi, n'a ma fara, an bɛna a minɛ binasiyati, n'a tensi ye. N ka bɛ tensi de ma min ye nkalon tensi ye, khati'ati, min ye junumu tensi ye. O de kosɔn badalu bɛ bina, a bɛ na b'a sɔrɔ a bɛ badalu kɛ min na, o ye nakira ye, ale bina ka na ni maarifa ye, walima a bɛ badalu kɛ min na, o ye maarifa ye, ale bɛna kɛ nakira ye. Ya n'a seti filanan in ye badalu de ye. Ya rabbi, ala ka wotoroli jɛ min y'a suɲɛ ma tigi malo la. Allahu akbar. Faliyadu, ale dangaden ka weleli kɛ, a ka barokɛ da baro, a ka gɛrɛ mɔgɔw ka k'u wele. Sanadi'u zabaniyata. Wallahi, anw masa bɛna zabaniya mɛlɛkɛw wele, ale k'a ka gɛrɛ mɔgɔw wele, anw bɛ zabaniya mɛlɛkɛw wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ale ko, a ko ale kira ko cɛ tɛ ne bɔ maa kɔnɔ yan, cɛ tɛ ne bɔ jama la. Ni cɛ tɛ fila ye, n ka barokɛ da jama ka cɛ ye, ne kɔni bɛ kɛlɛ wuli seri n ka jama ka ca ka tɛmɛ i ta kan. N bɛna an ka gɛrɛ mɔgɔw wele kama. Ala b'a ko payi, e k'i aw k'a ka gɛrɛ wele, ne bɛna zabaniya mɛlɛkɛw wele u ka segin ka bɔ o ma. Ya Muhammadu, kana tugu a kɔ. Wa sujudu, e ka sujudu bɛ Alahu taala ye, i k'i yɛrɛ sɔrɔ Alahu taala la. Huwa akbar. Wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ne latigɛ ko ko suran ye Makan ka don walima Madina ka don, khamsun aw situ aya, aya 5 walima aya 6 de bɛ suran in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Ni ye nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Anw masa, anw de ye kuranɛ jigin. An y'a jigin ka bɔ lawuli mafudu walala bɛɛ ɲɔgɔn fɛ ka na n'a ye diɲɛ sankolo fɔlɔ in kɔnɔ. Fi laylatil qadri, o kɛra an fɛ ka bɛn laylatil qadri su ma. Mun y'i la dɔnniya ma laylatul qadr? Laylatul qadr su ye jumɛn ye? N'i ma laylatul qadr su dɔn, a kelen ka fisa min alfi shahrin, ka tɛmɛ kalo 1000 kan n'a tɛ min na. O de tun ye sɔrɔ ye. N'a tɛ kalo 1000 min na, a ka fisa n'o ye. Makankaw ye laylatul qadr tun ye sɔrɔ ye, Siri ta tun ye sɔrɔ ye, Abu Dhabi ta tun ye sɔrɔ ye, Alger ta tun ye sɔrɔ ye. Libi ta tun ye fana sini su ye kosɛbɛ kɛ. Wali ni maa tɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ o. An ka taa. Malikaw bɛ jigin ani Seydina Jibril laylatul qadr su kɔnɔ, n'u ma ka jɛ kabini koɲɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kisi don laylatul qadr su hatta matla il fajr, fo taa fajr kɛnɛ cili ma. Allahu akbar. Wa la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Suratul bayyin ne bangani ko ba suran ye Madina ka do walima Makan ka do sittu tisu ayata aya kɔnɔntɔn bɛ sura in kɔnɔ. N ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Ala ye. Lahara in na kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don. Maaw ma kɛ maa minnu kafiriyara kabini kitabuya dungew la ani filankafoyaw n'o ye jubatolaw ye, olu ma kɛ wulibagaw ye ka b'u ka bato ma fo dalilu jɛlen ka n'u ma. Ni ma dalilu jɛlen dɔ ye, o de ye kira ye, kira min bɔ Alahu taala yɔrɔ. Ciden in bɛ kalanni kɛ gafew la min ye gafe sanumanw ye, kiriw sɛbɛnnen b'a kɔnɔ ka yematu minnu tilennen don. Maaw ma fara fara, o ye kitabu di maa minnu ma, o ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na limaniya ni ala kira ma fara fara, fo farafarali kɛra fɛn de kɔfɛ. Jaatihumul bayyinatu, dalilu jɛlen nalen k'u ma. O dun m'u yamaru ni dɔwɛrɛ ye Tawureta ni Linjila kɔnɔ. A fɔr'u ye k'u ka Ala kelen pe de bato, mukhlisina diina, ala kɔnɔ ye diinɛ jɛyabaga ye Alahu taala ye. O kɛra seginbagaw ye ka taa Ala ma. A fɔr'u k'u ka seli jɔ, a fɔr'u ye k'u ka jaga di, ka jaga di ka seli jɔ. O de ye tilennenya diinɛ ye. I k'a dɔn maa minnu kafiriyara kabini kitabuya dungew la ani filankafow la, olu bɛ jahanama tasuma kɔnɔ. Aliden ala kaw n'o dumuni don jahanama kɔnɔ. Maa minnu mana don jahanama kɔnɔ, olu jamakulu, olu tigitigi, olu de ye danfɛnw ne juguman ye. Olu de ye danfɛnw ne juguman ye. Inna ladina bɛna ban sa. Inna ladina, k'a dɔn maa minnu n'olu limaniyara, n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na, mumini jamaw, olu tigitigi khayrul bari, danfɛnw na ɲuman ye olu de ye. Ni inna ladina tan bɛ kuranɛ kɔnɔ. Inna ladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atawu zakata. Inna ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Inna alladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim. Inna alladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amalan. Inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu firdausi nuzulan. Inna alladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wuddan. Inna alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatu an-na'imi. Inna alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Inna alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khayrul bariya. Nin tan n'i y'a sɛbɛn k'a di muso ma, muso min n'a donna kɔnɔ la, kɔnɔ ma se ka ma tɛmɛ kalo 3 kun, kalo 1, kalo 2, i b'a kɛ nasi ye k'a d'a ma, a b'a min. I b'a kɛ sɛbɛnden ye k'a d'a ma. N'i y'o kɛ, o ye jigin nasi dilen ye muso ma. N'a jigin tuma sera dɔrɔn, teliya don. Kelen, n'a y'a min k'a to nin na, den bɛ kɛ cɛ ye. 2, sɛbɛn min bɛ to, o bɛ to ba kan na. Ni den jiginna, sɛbɛn bɛ bɔ ba kan na k'a di den ma. N'o kɛra, den bɛ kɛ den teri ɲuman ye. Den n'a y'i ni da fɛn o fɛn kan, o bɛ ɲɛ a bolo, a bɛ kɛ mumuni ye, a tɛ kɛ kafiri abada. Ni moridenw nin b'aw bolo, nin jarabira kosɛbɛ, nin jarabilen don kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Allahu akbar. Jazaa'u minnu sara o ma yɔrɔ, o ye sigili kɛ alijinɛforow ye, ka foro ma boli alijinɛforo minnu jukɔrɔ. K'ale kaw n'o dumuni don alijinɛ kɔnɔ abada abada. Ala diɲɛna ka b'u ma, o ye baara min kɛ, olu yɛrɛ fana diɲɛna ka bɔ Ala ma, a ye sara min d'u ma ka alijinɛ sɔrɔ, ka tila ka Ala ka diɲɛ sɔrɔ. O bɛ di maa de ma khashiya, ni maa min siranna rabbahu a ma ɲɛ. Allahu akbar. Wala ilaha illa Allah. Allahu akbar. akbar walillahi alhamdu. Suratu zulzilat ni zulzilat ko sura nya makiyatun mangado wal madina kado tisu ayati aya kolondol be sura ngono ay kalanda men Allah ta'ala to barga mai yene man labaran dige Allah ta'ala arrahim la rayna kalagallen dige do idha tumanami min nadu golol yere yere aga yere yere ko gelena ni du golo e bolike doningiri minnu b'a kɔnɔ kabini su ni sanu na y'u labɔ k'o da sanfɛ n'a adamaden ko mun bɛ dugukolo ye nin bɛ kɛ don min to a diso dugukolo bɛ baro digɛ kibaruya kɛra kɔ k'a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ee o don dɛ i y'i dɔn ni moto ye yɔrɔ min kɛ a ye taa karisa wele ka na n'i jɔlen bɛ i bɛ kogo min kɔfɛ ni n'i ko k'i b'i ka kɔri ma ci bila kogo b'a fɔ a ko tiɲɛ don de i ye wele kɛ n'i ko k'o tɛ tiɲɛ ye su bila ko a ma kɛ nin lɛri la i bɛ dugukolo min kan o bɛ seereya ni yiri kɔrɔla don yiri bɛ seereya su lɛri min don o bɛ na. Allahu akbar. A b'a fɔ ko i ma awɔ ala de ye waaye kɛ ka taa ale ma k'a ɲɛfɔ nin bɛ kɛ don min maaw bɛ ci ka bɔ jɔ kɛnɛ kan jamakulu jamakulu farafaralenw ye fa akhidun datal yamin dɔ bɛ yen kinibolo sira b'o o kɔrɔ bɛ taa kinibolo sira fɛ f'u bɛ taa cu alijinɛ jɔlen kan wa akhidun data shimali dɔw bɛ yen siraba min bɛ larizu duman yan fan fɛ olu b'o minɛ f'u bɛ taa se jahanama ma. Allahu akbar liyɔrɔ mun ko ka maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn ɲa u ye baara min k'o kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ u bɛ taa yir'u la o de kosɔn mɔgɔ min n'i ye baara kɛ mutakala darati ɲɔgɔnna la n'i y'o hɛrɛ kɛ i b'o y'i ɲɛ la mɔgɔ min n'i ye baara kɛ mutakala darati ɲɔgɔnna la tɔɔrɔ la yàrá b'o i b'o y'i ɲɛ la akbar wala ilaha illallah. Allahu akbar walillahi alhamdu. Ni so idza zulzilat sura ni maa min ni ko wari nege b'i la ni a tigi b'a kɛ sani san wɛrɛ cɛ sani ala ka si d'a ma an ka jɛ ka sigi yan i bɛna ala kari i bɛ sɛbɛn a bɛ sura in sɛbɛn siɲɛ 40 ani i b'a sɛbɛn siɲɛ 41. خمسين قابوا آيات ألم تر إلى الملأ أني لقد سمع الله أني ألم تر إلى الذين قيل لهم أني واتلو على نبأ ابن آدم نوبنا أني كل من رب السماوات آية دورو يبو في نسمة شيء بينا نكلي يبقى نسيت فلا فرجون كاكو تلا فلاي سيندوا إذا كلنا تبي جنوا كلنا كو تبي يبو دون mani tɔ kelen sunsunfin a dili a n'a wɔmɔ a n'a bulu i b'o susu k'o o k'o la ka to k'i k'o la n'i ye tile 40 kɛ ka nin kɛ dɔrɔn i bɛ wari sɔrɔ. Ɔ n'i ma jɛnɛya kɛ don dɛ an bɛ fɛn min an b'o de f'i ye o. Ɛ jɛnɛya kɔni tɛ tulonkɛ ala bolo koyi. A y'a mɛn wa idha zulzilatil ardu zilzalaha a sura in. I b'a sɛbɛn siɲɛ 41. Hamsina kafu Kurɛsi y'a sɛbɛn a bɛ yan a bɛ denmisɛnw bolo n'i ko hamsina kafu dɔrɔn u b'a sɛbɛnni d'i ma i b'o aya 5 fana sɛbɛn siɲɛ 41 n'i y'o kɛ i b'u fila fara ɲɔgɔn kan n'i y'u fila fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa jɛnɛdugani kelen san i b'a k'a tulɔlen n'i y'o kɛ i bɛ nasi tila fila ye nasi tila kelen i b'o kɛ ka jɛnɛdugani tobi ka nafɛn k'a la k'o dun n'o kɛra tɔ in tɔ kelen min tora i bɛ sunsunfin dili a n'a wɔmɔ a n'a furabulu a dili n'a wɔmɔ n'a furabulu i b'olu susu ɲɔgɔn ye n'o jara o mugu i bɛ to k'o kɛ nasi in na k'i ko n'a ye tile 41 n'i ma jɛnɛya kɛ dɔrɔn i wari sɔrɔ. Allahu akbar. Suratul Adiyat ni Adiyat ko fɔ sura ye. Makan ka don walima Madina ka don a bɛɛ lajɛlen aya 11. An ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Ye nɛɛma labɔlen tigi ye Alahu taala ye. Arahim lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. N kalila ni sow ye so minnu bɛ boli dabaha n'u kɔnɔbara bɛ mankan mɛn kuwo kuwo kuwo. N kalila ni sow ye so minnu tɔrɔ bɛ mɛnɛni kɛ caroni na. N kalila ni so ye so minnu bɛ sɔgɔma kɛ sɔgɔma joona tɛ juguw kan. Makan n'u taara gɔngɔn durundu ni jugu yɔrɔ ye. Wa wasatna jama'an a ye n'u ye jama don gɔngɔn kɔnɔ ni gɔngɔn ye. I k'a dɔn adamaden adamaden maa kɔnɔjugu ye a ma ye adamaden yɛrɛ a yɛrɛ kɛra seere ala zalika a ka kɔnɔjuguya kan. I k'a dɔn adamaden hɛrɛ kanu n'o ye nafolo kanu ye a ka nafolo kanu ka gɛlɛn kosɛbɛ. Yala adamaden ma se k'a dɔn wa tuma min n'u ye fɛnw yɛlɛma ka bɔ dugukolo jukɔrɔ fɛn minnu bɛ kaburu kɔnɔ n'u y'a buguri yɛrɛkɛ ka su bɔ a kɔnɔ n'u ye fɛn gesu fɛn min bɛ kɔgɔdisiw kɔnɔ u y'a bɛɛ sɛbɛn papiye kɔnɔ k'a da kɛnɛ kan i ka k'a dɔn k'a fɔ u ma bihimi n'u ye o don na lakabirun ala ye dugulen ye a bɛ bisigi a bɛɛ ka sɔgɔn na kalama. Allahu akbar wala ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamdu. Suratul Qari'a ni al-Qari'a ko bɔ sura ɲɛ mankan don samani ayati aya segin bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye. Arahim lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Kɔngɔnibaga nanu alikiyama tɔgɔ dɔ ye. Mun ye kɔngɔnibaga ye? Mun y'i ladɔnniya? Jumɛn ye kɔngɔnibaga ye? I mana wuli i bɛ bila ka seereya ko dɔ ye dusu b'a fɔ pip o piw a b'a kan dɔrɔn pip pip a bɛ ka lamaga hali n'a tigɛra i tɛ sa. Ko kirisi gadiya y'a minɛ o b'i faga diɲɛ dɔrɔn a b'i minɛ maga minɛ a b'i minɛ lahara n'a y'i minɛ i tɛ sa dɛ i n'a bɛ ɲɔgɔn na. Dusukun bɛ gosi gosili min kɛ o de ye alikara ye. Allahu akbar. Don min adamadenw bɛ kɛ jɔ kɛnɛ kan kalifarash i n'a fɔ npirinpirinni min kɛra canifɛn ye dugukolo kan ni sanji nana npirinpirinni bɔ cogo min adamaden kɛlen bɛ ka kɛrɛfɛ o cogo la olu bɛ kɛ o don kale ni i n'a fɔ tɛrɛfɛ tɛrɛfɛ si min kɛra canifɛn ye tɛrɛfɛ u bɛ tɛrɛfɛ min da so kɔrɔ so o bɛ garankɛw bɛ kɛrɛkɛ dilan ka fɛn dɔ dilan o de bɛ da so kɔrɔ u bɛ saga si dɔ don kɔnɔ o dilanlen b'u fɛ ka kɔli k'o la k'o labɛn kosɛbɛ minnu bɛ so la olu bɛ wariba sɔrɔ o la a bɛ da so kɔrɔ kɛrɛkɛ tɛ foyi kɛ so kɔ la o min filɛ ye ni o kɔrɔla n'i taara o fili n lɛ ɲama na o bɛ kɛ cogo min na olu bɛ kɛ o cogo de. Amma mɔgɔ min n'u ye maa min ka baara suma i ka ɲuman giriyara o tigilama o bɛ baloro radiyati min kɛra jɛfɛn ye. Amma mɔgɔ min fatima wa ni maa min ka sumani fɛn fɛngɛyara ni juguman cayara ni ɲuman ye o tigi ba sigiyɔrɔ ko don sigiyɔrɔ de adamaden ba ye. N'i sigiyɔrɔ dɔrɔn k'i ye i sigi n'i ba kɔnɔ o y'i taalen kaburu la ka sigi ka sigi k'a ye k'i sigi n'i ba kɔnɔ n'i y'o ye dɔrɔn i bɛ taa kaburu la o y'i ka kaburu don ko ye. Bawo mu a tigilama sigiyɔrɔ o ye hawiya jahanamaso ye. Mun y'i ladɔnniya hawiya jahanamaso ye jumɛn ye? N'i m'a dɔn o ye tasuma ye hamiyatu min ko ne tɛmɛnen b'a dama kan. Allahu akbar wala ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd. Suratu taka ni caya ɲɔgɔnya ko sura alqara i b'a alqara sɔrɔ siɲɛ 7 ka dugura ladɔn k'o bunde k'o k'a la n'i bɛ moriya yɔrɔ la i bɛ jama sɔrɔ n'i bɛ to k'i b'i mun n'a ye i bɛ jama sɔrɔ kosɛbɛ nka sa n'i m'i cogo dɔ sa awɔ ni muso dun bɛ na ni maa min farikolo funteni ka bon n'i faratira dɔrɔn u b'i gɛn dɛ. Dugura dugura ɲɔgɔn gbɛɲa kofɔ sura in ye makan don samani ayati aya segin de bɛ sura in kɔnɔ n ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don caya ɲɔgɔn na yan ka ca n ka ca n'i ye wari la n ka ca n'i ye den na n ka ca n'i ye so la o ye aw sogo la a taara a tor'o la fo aw taara kaburu jura i bɛ to dilan wari ka ca ta woso ba la fo i bɛ taa f'u b'i ta ka taa don kaburu don na dɔw ko ko arabu wasora ɲɔgɔn na an ka mɔgɔw ka ca n'a ta ye an ka mɔgɔw ka ca n'aw ta ye ɛ n'o don ko karisa kun b'anw na f'u taara kaburu la nin ye karisa su ye nin kun b'anw na nin ye karisa kaburu ye nin kun b'anw na dɔgɔ ko don ala ko cogo di kalla a ye segin ka bɔ wasobagaba in ma wajibi don a bɛna a dɔn o tɛmɛnen kɔ a ye halisa n bɛ kuma aw ye a ye segin ka bɔ wasobagaba in ma wajibi don a ka ko laban a bɛna o dɔn a ye naamu tiɲɛ don n'a y'a sɔrɔ aw kun b'a dɔn danganiya ka dɔnni na walahi a bɛna jahimi jahanamaso ye o tɛmɛnen kɔ n bɛ segin a kan aw ye a bɛna jahimi jahanamaso ye a ye ni danganiya ka ɲɛ ye o tɛmɛnen kɔ o bɛna aw kelen kelen bɛɛ ɲininka jahimi ni ye don nɛɛma o nɛɛma n'i y'o sɔrɔ o b'i ɲininka a bɛɛ la i bɔra k'i bɛ taa taam i bɛ taa i burannaw fɛ yen fini t'i fɛ i taara i terikɛ cɛ i ka duloki di yan o ye duloki d'i ma mɔgɔ ye ko cɛ nin duloki in ka ɲi dɛ o min fɔra alikiyama don i bɛ ɲininka o la a ma d'i ma dɛ a fiɲɛnen don i ma de a fiɲɛni min d'i ma n'i ye damu sɔrɔ a la n'i ye ji sumalen min i bɛ nɛɛma min sɔrɔ o la i bɛ ɲininka o la ah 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 mun bɛ yen ah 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 ɛɛ yɔrɔ apolo ɲɛdimi min na n'a nana bɛɛ bɛ bɔ ɲɛdimi min kalama n'a sera dɔrɔn i bɛ ale kun ta k'a dɔrɔn sɔrɔ siɲɛ saba n'i y'a di maa ma n'o y'i ɲɛ ko n'a ɲɛdimi t'i minɛ hali n'a b'i la a bɛ kɛnɛya. Ah. Ah. Fakshafna anka ghita ghita'aka. Ahan. Awɔ siɲɛ saba. Ahan. Ahan. Ni apolo ɲɛdimi donna dɔrɔn fakshafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadidun. A bɛ suratul Qaf kɔnɔ. I b'a sɛbɛn siɲɛ saba. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ saba, siɲɛ fɔlɔ i b'o tomi k'o sigiri, siɲɛ filanan i b'o tomi ɛɛ tomi k'a la, sabanan ɛɛ siɲɛ filanan, sabanan tomi tɛ k'a la, sigiri tɛ k'a la. I bɛ ɲɛ ko n'a ye, ka mun bɛ k'a la? Foyi tɛ k'a la. N'i bɛ to k'i ɲɛ ko n'a ye dɔrɔn, apolo ɲɛdimi t'i minɛ. An ka taa. ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد nin ye ala kira tile n'i y'o kofɔ sura in ye makan don walima madinɛka don a bɛɛ lajɛlen aya saba de bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma labɔlen tigi ye Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don n ye n kɛlɛ ni ala kira ka wagati ye aa n ko diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ nin wagati de la ka lazaba ta ka mɔgɔ bɔ mɔgɔw kan a ka fi asiri nabi sallallahu alaihi wasallam ayiwa an ka taa n ye kali ni kira tile ye k'a dɔn adamaden bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ ta tiɲɛ na illa fo n'a kɛra maaw ye amanu maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na u ye ɲɔgɔn ladi ni tiɲɛ baara kɛli ye u ye ɲɔgɔn ladi bi sabari ni sabari ye allahu akbar wala ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu nin ye humazati kofɔ sura n'o ye maakɔrɔbɔnko kofɔ sura ye makan don walima madinɛka don tisu ayati aya kɔnɔntɔn de bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye ka fɔ a ye wari min bila kɛsu kɔnɔ k'o bɛna dun min ɲɛ na kala bɔnɛ k'o sani ka bɔ ɲɛ la i b'a dogo i tɛ fɛn fɔ i ka somɔgɔw ye i I bɛ sa, n'i sara balawu bɛ wuli. Ɛɛ, Yasir Arafa muso b'a kun kabini a taara Gaza n'a bɛ Ramallah, ale ni a cɛ farala, ale bɛ Paris, cɛ bɛ Ramallah. Israɛliyɛnw ma sɔn a ka bɔ. N'a bɔra dɔrɔn, a tɛ segin ka don bilen. A ko ne tɛ bɔ, ko ne ye jamana den de ye, n bɛ sa yan n'a bɛ n faga. U ye cogo dɔ kɛ ka bɛɛ tigɛ a la, a bɛ yen. Bi kɔni o bɛn n'o kan, a bɛ sa bi. Nka machine dɔ de b'a la n'a bɛ fiɲɛ minɛ n'o ye, ko o b'o lajɔ bi. Ayi, i salen don, machine de b'a la, a bɛ ka ninakili n'o ye. Ne y'a lajɔ dɔrɔn, a banna, i taara. U k'a bɔ ka bɔ a la. Ɔ, o ko sa k'u bɛ dɔnnibagaw makɔnɔ bi ka bɔ Gaza. N'olu nana, u b'olu ɲininka. N'olu ye kunnafoni de dɔrɔn, u b'a bɔ a la. O de bɔnna dan ye. Munna a tɛ bɔ a la? Israël tɔgɔ k'a fɔ ko wari min maralen b'a bolo, wari min maralen b'a bolo Faransi banki la, han, 2 milliards de dollars, 2 milliards a dollar lama. O kɛlen, a filaw, la ilaha illallah, nin fɔra yɔrɔ min kɔrɔ, a y'a sɔrɔ jamanadenw bɛ ɲini ka sa nɔfɛ. Mɔgɔw soulagera. An bɛ nin sɛgɛn baden na ni mun wari dalen b'e bolo? Farajɛw ko k'u y'a lajɛ, masakɛ minnu y'u ka jamanadenw janfa k'u ka wari labɔ kɔfɛ, ko ale y'a segin n'a ye. Tubabu bon, ale tun bɛna sa kuma ko mari k'a sara martyr. Han, o ma ban sa wa? O kɔni banna ko c'est su k'a sara o ye. N b'a ta se ka mɔgɔw jafa, ka mɔgɔw wari dun ko ما كان للنبي أن يغل ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. A y'a ta min, o y'o fana fɔ. Essence dɔ de tun bɛ di k'a feere ko k'o wari de di jale, o wari bɛɛ ani dɔ bɛ yan, n'o de bɛnna kan k'a bɛ bila a ka compte la. Allahu akbar, an ka taa. Kala bɔnakisɛ bilen ka o sara ka bɔ a ɲɛrɔ. Wallahi, o bɛna dangaden fili fili o tamati o tamati jahanama so kɔnɔ. Mun y'i ɲininka, mun y'i ladɔnniya? O tamati jahanama so ye so jumɛn ye? N'i ma o tamati dɔn, Ala ka tasuma don min mɛnɛnen bɛ, tasuma min papali n'i bilara a la, a bɛ taa kun poyi ala la fɔ i da di dusukun kan. I mana bila yɔrɔ min kɔrɔ, tasuma bɛna bɔ poyi sɔn de kan fɔlɔ. Innaha, i k'a dɔn ko tamatu jahanama so a datugulen bɛ kafiriw da la, a bɛ fiɲɛw kɔnɔ minnu sɛbɛn sɛbɛnnen bɛ ɲɔgɔn na, fiɲɛ kana bɔ. U bɛ so bilen de kɔnɔ, fiɲɛ tɛ don, fiɲɛ tɛ bɔ. Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Suratul ni samasow ko fɔ sura ɲɛ makan don, aya 5 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Yali ma filɛli kɛ wa, cogo min i ma ye baara min kɛ samasotigiw la? Yala Ala m'u ka dabali kɛ cɛ halakili la? A ye kɔnɔw ci olu ma ni ye kɔnɔ caman ye, kɔnɔ ninnu bɛ k'u kɛnɛ ni farakurun ye kabini sijili jahanama so kɔnɔ. Ala y'u kɛ i n'a fɔ n'i ye yirifura, n'i y'o bila baganw cɛrɔ, n'u y'a dun k'a furuki k'a to cogo ma, y'u kɛ komi o cogo. Wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ni Kuresi ko bɔ sura ɲɛ, Makan ka don walima Madina ka don, arba wa aya ti aya 4 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Ala ye, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Kuresi ka deliɲɔgɔnya kosɔn n ka b'u ka deliɲɔgɔnya de ma de ne taakidi ye n ka b'u ka deliɲɔgɔnya de ma fo ni ne fɛ u bɛ sira min wuli ani tilema fɛ u bɛ sira min wuli ka taa fɔlɔ bɛ taa Yamani filanan bɛ taa Sami nin yɛrɛ dɔrɔn kosɔn u k'an ka batoli kɛ rabba hadal beyti nin so in ma la so ma a m'a fɔ so dɛ so ma alikaba tɛ i takun tɛ alikaba ye takun ye ala de ye maa takun fɛn na maga i takun ye ala de kosɔn i takun tɛ alikaba kosɔn i takun tɛ makanka ye. Wa alaikum salam. Silamɛw, an bɛ nin fɔ ni maa min i ka i bɛ furadan kura kura san i bɛ alamutara keyita kalan a la siɲɛ 7 n'i y'o kɛ i b'i ka so furan n'a ye i bɛ to k'i ka so furan ni maa donn'i kɔ so kɔnɔ n'a ko k'a bɛ fɛn ta a tigi ja bɛ bɔ piwu a bɛ siran a b'a bila. Allahu akbar an ka taa. Alladhi masa min ye makankaw ladumuni ka bɔ kɔngɔ la masa min y'u hakili lasigi kabini siranna la. Allahu akbar wa la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahi suratul maun ni ni dumuni kɛ n'i tilara ni b'i tɛgɛ ko i b'a fɔ at'amahum min ju'in i bɛ kini bolo ko n'o ye wa amanahum numan bolo ko n'o ye n'o kɛra dumuni tɛ dɛsɛ i ka so kɔnɔ fiyewu alima bɛnna sababa ma alayhi salam ni adamaden donna kabana gwan o kabana gwan kɔnɔ i bɛ lilati kɔlɔsi wurudi siɲɛ 3001 i bɛ b'o kabana gwan kelen kɔnɔ alima an bɔra kumanaganw kɔnɔ nin ye adamaden mago bɛ don minɛn minnu na kabini dabaw ani soliw ani miseliw ani jelew ani kunaw adamaden mago bɛ don fɛn fɛn na o ko fɔ sura ye nin ye makiyatun makanka don walima madinaka don walima tilancɛ ye makanka ye tilancɛ ye madinaka ye a bɛɛ lajɛlen aya 6 walima aya 7 an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don e ka ne kibaruya maa la maa min bɛ nkalontigɛli kɛ ni diinɛ don ye yala i y'a tigi dɔn wa maa min ko ko alikiyama ko tɛ tiɲɛ i y'a dɔn wa n'i m'a dɔn fadalika alladhi nka n bɛ ale ba taara den de ma maa min bɛ ka yatimɛdenw ɲɔni a b'u ɲɔni ka b'u ka hakɛ ma ni yatimɛden n'a fa sara ka wari min to dɔrɔn a b'o ta b'o ta ka bɔ n kunna i fa sara ka ban i ka foyi ti yan wala yahudu a t'a yɛrɛ lasu a tɛ maa wɛrɛ lasu ka da misikinɛdenw dumuni kan bɔnɛ ni yan ka taa o bɛ selibagaw ye selibaga minnu olu tigitigi maa minnu kɛra ɲinɛnbaa ye ka b'u ka seliw ma n bɛ mɔgɔw di ma maa minnu u bɛ yɛrɛ de kɛ seli la alimawuna dɛmɛni minɛnw bɛ o bali mɔgɔw la a fiɲɛ mɔgɔ ma muso dɔw ka jugu dɛ hali tasuma jɔ sigi i k'a ta ka so ni na maa fɛ k'i bɛ tasuma ta n'a ko ko tasuma tɛ ta yan i kɔ i b'a fɔ k'a fari kun jarama kɔnɔ i kɔ don k'o f'a ye nka mɔgɔ dɔw bɛ yen o ka ɲi a bɛ bɛn sigiɲɔgɔn jugu ma sigiɲɔgɔn min i ka daba sɛgɛn n'a y'a sɛgɛn a b'a ka taamasiyɛn bila a la n'i y'a fɔ ko ne b'i ka daba sɛgɛn ka o ka n'i bali i ka baara ɲuman kɛli la i ka burubɛtiw bɛ na n'u taara n'a ye u mana i ka barikon sɛgɛn u b'u tɔgɔ sɛbɛn a kan n'u y'u ka yɛrɛ sɛbɛn u b'u tɔgɔ sɛbɛn a kan o n'a ta bɛɛ e kɔni k'i ta kɛ a sanni ye k'a di olu b'o tali min kɛ o ye ka lahara baraji cayatɔ ye Allahu akbar la ilaha illallah. الله أكبر ولله الحمد. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله العليم. لا إله إلا الله واستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. آمنوا بما نزل على محمد. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الكوثر. كوثر غفو مكية من كدو أو مدنية والمدينة كدو. ثلاث آيات آية سبد بسورة منو أي كلام من الله تعالى توبر جمعي نعم الله بلنتي الله تعالى الرحيم لا نجنا كلام تجدو هم مساء أو محمد بن عبد الله صلى الكوثر كولا أو مساء أو ني محمد صلى من تنشا منا أو مساء أو ني محمد صلى den caman na anw masa anw ye Muhammadu sɔn namiya la anw masa anw ye Muhammadu sɔn alkuranu la anw masa anw ye Muhammadu sɔn alislamaya la anw masa anw ye Muhammadu sɔn kuranɛ nɔgɔyali la anw masa anw ye Muhammadu sɔn sariya fiɲɛli la anw masa anw ye Muhammadu sɔn manton caman b'a la anw masa anw ye Muhammadu sɔn tɔgɔ fɔli kɔrɔtali la anw masa anw ye Muhammadu sɔn nɔrɔ bala i dusukun na min ye Ala yir'i la anw masa anw ye Muhammadu sɔn sunɔgɔ doniba la anw masa anw ye Muhammadu sɔn mujiza caman b'a la anw masa anw ye Muhammadu sɔn la ilaha illallah Muhammadu rasulullah la anw masa anw ye sɔn diinɛ faamuyali la anw masa anw ye Muhammadu sɔn faridasiri duuru la anw masa anw ye sɔn belebele la kabini diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen na anw masa anw ye Muhammadu sɔn alikawusara kɔ la anw masa anw ye Muhammadu sɔn fɛn o fɛn ni adamaden b'a dɔn n'a t'a dɔn maa tɛ min dɔn ni Alahu taala tɛ anw e den ma fasali e ka seli i ma ye i k'i ka ɲaamɛ kan sɔgɔ i k'a dɔn e Muhammadu kɔniyalibaga o tigitigi o de ye maa kɔtigɛlen ye. La ilaha illallah Allahu akbar walillahi. An ye nin min bɛɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ sura in na. Nin bɛɛ b'a la. Ko kira a nana Asi bin Waili Sami ale de ye ala kira kunbɛn. A tigi ye a ye n'o ye Asi bin Waili ye, ale bɔtɔ na ala kira kunbɛn na alikaba da la, Banu Sami denw sigiyɔrɔ. Ale ye ni kira jɔlen mɛnna kuma la, a y'a sɔrɔ Kurɛsi ka maaba dɔw bɛ yen misiri kɔnɔ, olu sigilen don. O mɛnnen, ale bɔra, ale donna, ala kira bɔra. Asi donnen, Kurɛsiw k'a ma, mani lazi kunta tatahaddathu ma'ahu, ni i ni cɛ jumɛn kun dalen bɛ n'i bɛ ka kuma fɛ? A ko zalika al-abtar, ni maa kɔ tigɛlen in tɛ wa? Labtar, n'i b'a kɔrɔ dɔn, a kan bɛ ala kira de ma. A y'a sɔrɔ ala kira kun ye denkɛ fɔlɔ sɔrɔ, n'o ye Kasimu ye. Kasimu de fatura. Kasimu fatulen, olu ko ko aa, ko an yɛrɛ tun bɛ siran na cɛ ka ko min na, o ye n'a kun ye den ɲɛnama to a kɔfɛ, a taalen kan o bɛ se ka na dɔn ko n'o sara ka ban, k'o y'a kɔ tigɛlen ye. O b'o la, fɛn Abudulayi nana sɔrɔ, o fana fatura. O fatulen, n ko k'a tɔ kelen kɛra a la. O b'o la dɔrɔn, Fatima nana sɔrɔ, Zeyinabu nana sɔrɔ, Umu Kulusum sɔrɔla, Rukiyatu sɔrɔla, Abudulayi, Kasim, Abudulayi, Fatima, Zeyinabu, Rukiyatu, Umu Kulusum, nin wɔɔrɔ. Amma Khadija, a ye nana ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam. A kidnala ko k'a bɛ den di ma, muso si tɛ lajɛ. Nin bɛ d'a ma don min, a y'a sɔrɔ muso in bɛ den in wolo a ye don min, muso si bɛ san 40 na, ala kira si bɛ san 25. San 25 kira si b'o la, muso si bɛ san 40 na. Kira y'a furu k'a to de la. A ye kɔnɔya 6 in k'a ye, kɔnɔya 6 a y'o k'a ye. Kira si bɛ se san 50 ani san 1 na ma don min, e y'a faamuya, ala kɛra muso in fatura, Khadijatu fatura. Khadijatu fatulen, sana yɛlɛn kɛra. Sana yɛlɛn kɛlen, farasiri 5 dira a ma. Khadijatu bɛ fatu don min, a y'a sɔrɔ arakan fila fila sɔgɔma ni wula, o de tun bɛ yen, ale tun b'o de kan. Ale fatura k'a to o de kan a bonya kosɔn, parce que ala jɔra ye k'a ka sinaya kɛ. Ala yɛrɛ jɔra ye ka sinaya kɛ ka n'a fɔ ko nin muso in, muso tɛ furu ka fara nin kan. O fɔra ala kɛra ye, muso tɛ furu ka fara nin kan dɛ. Mana n b'o f'i ye, a kɛra ne ala fɛ, a kɛra i fɛ. N juguw bilar'i kɔ, a y'i défense ta. U ko k'u bɛ wari tigɛ i la, a ka wari min bɛ, a y'a bɛɛ d'i ma i k'a don diinɛ da fɛ. O de kosɔn baarabaw de bɛ fɛn di cɛ ma. Fa danbe t'a di dɛ, ba danbe t'a di, baarabaw de b'a di. Fa danbe ni ba danbe bɛ yen, i y'a faamuya? I bɛ se k'o bonya sɔrɔ n'a tun ye baaraba kɛ Alahu taala ye. Min ka kan ka sɔrɔ i bolo baaraba ninnu kɛli la, o tɛ d'i ma, nka sa faw danbe bɛ d'i ma, i bɛ se k'o bonya sɔrɔ. Aa, nka sa ni n ye baarabaw kɛ, n'i y'o ye, i b'a fɔ o de ye k'o ka dugawu fara i kun, ko n ye tɛ ko bɛ min de la k'i sira de mɛn. Asahabu tariki bi yan, tarikitigiw bi yan, n'i y'i sigi k'a lajɛ, ko maa ba jeli jeli tun bɛ jamana in kɔnɔ, bangebaw tun fatura, bangebaw ntanyalen kɔ, denw ye mun kɛ? Maa minnu bɛ yen n'olu ye baarabaw kɛ, o y'i jigi sɛmɛ olu la k'u ka dugawu k'u ye. Sɔn Amadu Hamawula tun bɛ Ɲɔrɔ. A ka fɛn bɛɛ dira a ma a si san 27. Si san 27. Hamawula. Fɛn bɛɛ dira a ma a si san 27. Musa i bɛ belebeleba o belebeleba ko mɛn n'u bɛ yan jamana in kɔnɔ u kun bɛ yan koyi u dafalen don bɛɛ bɛ hidaya bila ka taa d'a ma san o san k'a ka dugawu k'u ye. Ko ka dugawu k'u ye. Fɛn cogo de bɛ cogo la maa k'o cogo dɔn o cogo min bɛ cogo la maa k'o dɔn han ala kira ye o cogo dɔ ye maa tɛ se ka cogo dɔn min na ala kira tɛmɛnen kɔ a mɔdenw ye o cogo dɔ ye maa tɛ cogo dɔn min na Zeyina Abidina binna don min dugukolo in kan i y'a faamuya Seyidina Ali mɔden don Zeyinal Abidin Seyidina Ali mɔden don i y'a faamuya ale ye Seyidina Alhasana den de ye a ye kelen min to o y'o de ye ale Zeyinal Abidin a tun bɛ arakan 1000 kɛ su ni tile kɔnɔ Alahu taala ye o ɲin t'a ka baaraw la dɛ. Arakan 1000 a tun b'o kɛ su ni tile kɔnɔ o t'a ka o t'a ka bato tɔw la a b'o kɛ Alahu taala ye komi Arabiyatal Adawiya tun bɛ min kɛ muso don arakan 1000 su ni tile kɔnɔ a ko k'ale ta ko kun b'a la ni ko fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ mɔgɔw kosɔn k'i tɛ baraji sɔrɔ a la nka sa mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ tɛ ayi mɔgɔ bɛɛ tɛ dɔ bɛ yen o bɛ kɛ mɔgɔ dɔ kosɔn i bɛ diɲɛ tɔgɔ bɛɛ sɔrɔ n'o ye ale y'a ka 1000 sara ala kira muhamadu kosɔn ko alikiya a m'a fɔ k'a kɛ ala kosɔn dɛ a y'o kɛ alikiyama don n'a sera ala kira ka se ka waso kira tɔw la ko muso tun b'ale fɛ a bɛ arakan 1000 sara ala ye ale ka o bato o baraji ala t'a fɔ ale ma alikiyama don ko taa tɔw taa i ye bato kɛ maa minnu ɲɛna taa k'olu i ka sara nɔfɛ o tɛ fɔ ale ye. Ayi o tɛ fɔ ale ye munna parce que a y'a kun k'a y'a kɛ kun kosɔn kun jumɛn muhamadu bɛ yen adamaden don nka la kal bashari la kal bashari adamaden don ani fari ani adamaden tɔw tɛ kelen ye ale muhamadu ala ko ale de ma kad ja'akum min allahi nurun nurun ala yɛrɛ de ye ala kira tɔgɔ da nuru kira tɔgɔ ye nuru a ko alahu nuru samawati wal ardi sankolo ma nɔɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye dɛ ala de ye nɔɔrɔ di sankolo ma o nɔɔrɔ bɔra jɛni na o bɔra ala kira muhamadu la sallallahu alaihi wasallam o don an ye layidu di ɲɔgɔn ma n ko bi jawharatul kamali Alakaw an b'a ma an bɛ an balakaw k'u ka lase aw ma maaw bɛ ka na u da la. Musow a bɛ sabali kɔrɔnfɛla ni tilebi bɛɛ ko kuma caman b'aw fan fɛ a bɛ sabali a bɛ lamɛnni kɛ ɛɛ jawharatul kamali i mana ye a kɛbagaw mɔgɔw y'u lagosi u m'u lagosi dɔwɛrɛ kosɔn dɛ u lagosira ala kira mɔden de kosɔn n'o ye Sahama Tijani ye a nana wagati min na a y'a sɔrɔ junmu kɛlen bɛ ka dugukolo kana fa tɔɲɔni kɛlen bɛ ka dugukolo kana fa tuma min n'ale nana o banna Hakililasigi sɔrɔla dugukolo kan jawharatul kamali mun don arabukan n'i y'a mɛn ko jawhara jawhar fɛn o fɛn n'a cɛ ka ɲi n'a bɛ fɛn dɔw ɲɛ u b'a fɔ ko jawhar fɛn min ka ɲa bɛ fɛn dɔw ɲɛ tiɲɛ tɛ dɛ fɛn dɔ bɛ a nugulen don nka sa a cɛman man ɲi o tɛ o tɛ o tɛ o tɛ jawhari ye jawhari lulu mana jɛya ka se a dan ma o de ye jawhari ye jamankisɛ jamankisɛ ma fɔri n'u y'a lajɛ fiɲɛ si t'a la a dafalen don han o de tɔgɔ ye ko jawhar n'o o fana mana kɛ jawhar tɔgɔ sɔrɔ la o b'a sɔrɔ a ye garamu hakɛ dɔ sɔrɔ k'a tɔmɔ min sɔrɔ min kelen pe. Masakɛ ye min sɔrɔ dugawuden sababu la, n'a ko ko nin kuma in keleya la, k'a b'a d'a ka kɔɲɔmuso ma. Dugawuden, dugawuden, dugawuden. Wallahi, ala kira ye dugawuden ye, sallallahu alaihi wasallam. Dugawuden, cɛkɔrɔba banana, den caman b'a bolo, wariba den b'a bolo, wari camanba den de b'a bolo. Denkɛ dɔ bɛ yen, o ye denw na dɔgɔmani ye. O ye o n'a ka dugawudenya wulila. Ni den ye dugawudenya ta k'a sɔrɔ wari ma kun bɔ fɔlɔ, muso ma kun bɔ, dugawuden tɛ. I b'i to fɔlɔ fo olu fila ka kun bɔ. Ni wari kun bɔra, ni muso kun bɔra, n'a ye n'a a bɛ dugawudenya in kan, o tuma dugawuden don. A dɔw la, wari yɛrɛ bɛ kun bɔ k'a sɔrɔ a bɛ dugawudenya kɔnɔ fɔlɔ. Ni muso de kun bɔra sa, ni dugawuden don, ni dugawuden tɛ, a bɛ dɔn. Maa min bɛ muso furu miliyɔn 10, miliyɔn 20, han, muso in nalen kɔ, muso in ka di e ye, diɲɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la. N'o muso ko i ba ma: "E musokɔrɔ tɛrɛjugu, ɲɛ bɔ n na." Ni den tulo y'o mɛn, den tilara k'o to a kun, o tɛ dugawuden ye, o ye dangaden ye. Aa, dɔw b'a fɔ ko ma mère, ma mère, ma mère den n ba in tɔɔrɔ kojugu. A yɛrɛ ko k'a ɲɛ tɛ da muso yɛrɛ kan fiyewu. Ne ba ko a ɲɛ tɛ da ne muso kan, a kɛlen bɛ k'a emmerder kojugu. I y'o fɔ dɔrɔn, a banna. I taara dangadenw bɛ bila yɔrɔ min, i taara fa a du a du a dege dunba kɔnɔ. N ba a ye tɔɔrɔ ko a ɲɛ tɛ da muso kan, a banna. I bɛ kɛ Saadu bin Abi Wakasi ye. N'i bɛ k'o ye, i mana muso furu, i bɛ kangari da ye. N'i ye kangari da ka tila, i b'a fɔ a ye: "Kana taa dumuni di n ba ma. N'i ye n ba ka dumuni la, i ɲɛ bɛ taa ni n ba ta ye." I kelen n'a kelen, muso in ka fɛn bɛ f'i ma, o ka ko i fɛ. Nka sa, n'a ye gari tigɛ i ba la don min, n'a ko ni musokɔrɔnin kun cilen, n'a siri i kun, ye dangaden ye. N'a siri i kun, i ye dangaden ye. Filadenw, aa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ala k'an n'aw kisi, Ala k'an n'aw tanga. Ibn Abi Waqasi, a muso ta dumuni di a ba ma. N'a ba ka dumuni mɔna, a yɛrɛ de b'a ta ka na. A ko muso ma: "I kelen k'i ka dumuni kɛ, ne ni n ba bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ." N'a nana ba, n'a ba ka dumuni ye, o bɛ baro kɛ fɔlɔ. A bɛ ji ta ka n'a sigi ka ba kuma duman fɔ ba ye kosɛbɛ. A bɛ dumuni tanu fɔ kosɛbɛ ka sɔrɔ ba bolo ma don a furu kan, a ka se ka diya ba ye. Ni ba ye lɔgɔman kelen ta i kun, alijinɛ so kelen, lɔgɔman fila, alijinɛ so fila. A ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ, lɔgɔman kelen o kelen n'a y'a ta i ka balo ɲininen na ka na, i ye cikɛla de ye o, i ye jagokɛla de ye o, i ye balo de ɲini ka na n'a ye, lɔgɔman kelen o lɔgɔman kelen, ba b'o ta, o ye alijinɛ so ye. Lɔgɔman kelen, lɔgɔman kelen. Saad bin Abi Waqqas, a ba bɛ sigi, u bɛ dumuni kɛ, baro bɛ ka di. Ni dumuni banna, a b'a fɔ k'a kɛra di, mun nege b'i la? O den yiridenw man ca. Min ka di ba ye, n'o dɔ bɛ yen, nɔnɔ kɛnɛ, a bɛ na n'o ye k'o d'a ma, a b'o min. Wala a bɛ na nɔnɔ kumu ye k'o d'a ma, a b'o min. N'a y'o min ka tila, baro bɛ cari, o bɛ taa. Ale bɛ n'a sɔrɔ sufɛla don, a bɛ t'i da. Ni tilefɛla don, a bɛ wuli, a bɛ taa sugu la. Fo ala kira ka ko nana dɔrɔn, sallallahu alaihi wa sallam, ale Saadu bin Abi Waqasi ani Seydina Abubakari ani Seydina Usmana ani Yasiri an'a denkɛ Amari ani Sumeya ani Seydina Bilali ani Khababu bin al-Arati, olu nana don silamɛya la. O donnen Makankaw, ala kɛra bɔ ni la ilaha illallah ye, ma min ka na n'a y'a fɔ ani ma hadi.